Bi araba ye février kalo tile 19 san 2025 Mali kunnafoni TV lajɛbaaw a y'aw bisimila a ka bamanankan kunnafoniya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ kunungo février kalo tile 18 kunnafoniya mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Front de Libération de l'Azawadi ale ye kɛlɛkɛcɛ maa 5 olu nana u ka marifa bila Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu dugu mun bɛ ni an b'a wele ko Arawan ale ye poste de contrôle mun bɛ ni kɛlɛkɛcɛ maa 5 nan'u ka maramafɛn olu bila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka maramafɛn bilataw la fɛn mun ye marifa 5 ale tun b'a la o marifa 5 ninnu na fɛn mun ye carabine chinois 1 ale b'a la ani chargeur 5 fo ka taa se fɔ cartouche 31 bɔɲɔgɔnko de ma. État major général des armées a ko k'a bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko an ka finitigilakaw bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana ale bɛ se ka basigi cogoya mun na. An bɛ taa seko ale ni dɔnko binakun kan fɛn mun ye festival donso ngɔni ni ale bɛ labɛn association jigiya bulon fɛ san o san an ka faba ale kɔnɔna na ale tago tannaw baara bɛna daminɛ février kalo tile 21 fo ka taa bila février kalo tile 22 la san 2025 palais de la culture ale kɔnɔna na wele bilan bɛ an ka seko ni dɔnko tigilama caman ma o dɔ bɛ tali kɛ gɔnifɔ Seguba Traoré fo ka taa se Segu Buloni Madu Jara Tomɔgɔla Sinɛ Jikɔrɔni Solomana fo ka taa se Jigi Jakite ma a n'a ɲɔgɔnnaw caman. Association jigiya bulon a ko k'a bɛ wele bila malien cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu walasa ka taa ni événement in ɲɛnamaya cogoya mun na. Ni wagati laban ninnu kɔnɔna na jateminɛw y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye ɲɛnaminimafɛnw ye an ka sifinnaka fanba bɛ ka don o tali la. O de hukumu kɔnɔna na Mali kunnafoni TV donna dugu kɔnɔ ni ka dama sumunsumunni kɛ u ye kunnafoniya mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn an ko olu filɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn i t'a dan yɔrɔ dɔn quoi parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan denmisɛnnin caman de bɛ minnu dalen bɛ hôpitalu la k'a sababu kɛ gulɔw ni dɔrɔguw ni sigarɛtiw u bɛɛ fugu n'u biɲɛw tiɲɛnen don. A kɔni ka ne kɔni u k'a dabila parce que o de ɲɛtaa b'o de la don min bi tɛ kelen ye a bɛ kɛ sababu ye ka i yɛrɛ mago de sa. Parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana in bɛ ka taa cogo min na bon n'a taara o sira fɛ yɛrɛ don min bi tɛ kelen ɲɛtaa baara dɔw de bɛ ka na jamana in kɔnɔ bon a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka défaut don u ka baarako la a bɛ se ka défaut don u ka siyɔrɔko la a bɛ se ka défaut don u ka diɲɛnatigɛ la a bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka musoko yɛrɛ bɛ se ka gɔlɛya ka sababu kɛ i ka laɲini mun bɛ sabati i bɛ fɛn mun ta ka don i kɔnɔ ne kɔni ka laɲini na ka di ne dɔgɔnin ni ne balima cɛman musomanw an ka se k'a lajɛ ka ko nin ye k'a to yen ka se k'an yɛrɛ minɛ o de tun ka di ne ye kosɛbɛ. Ladilikan bɛ ne bolo ka f'u ye san denmisɛnninw u ka fɛn kuntan min dabila n'tɛ n'u ma fɛn kuntan min dabila a bɛ denmisɛnninw si dɔgɔ a b'u ka adamadenya lanɔgɔ k'u to fɛn kuntan min na u tɛ kɛ mɔgɔ ye u ka mɔgɔninfinya bɛɛ bɛ lanɔgɔ o kɔni ladilikan bɛ ne fɛ n'u sera k'a dabila kɔni a ka d'an bɛɛ de ye wolomuso ye u k'a dabila denw ka ɲa o de ka d'an ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la fɛn mun ye États-Unis jamana ale ni Russie olu y'u ka kumaɲɔgɔnya olu daminɛ Arabi Saoudite ka olu fɛ yen nɔ février kalo tile 18 san 2025 u ka nin sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye États-Unis jamana ale ni Russie u bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo mun na walasa bɛn ani kelenya u bɛ se ka sabati diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogoya mun na. O de ye hukumu kɔnɔna na fɛn mun ye Russie jamana ale ni Ukraine ka kɛlɛ ye u damina so o bɛɛ lajɛlen ma walasa basigi bɛ se ka sabati diɲɛ kɔnɔ cogoya mun na. An bɛ taa Senegali jamana ale kɔnɔna na fɛn mun ye tunganatagala maa 53 olu de su yera Nouadhibou kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ a bɛ tile 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ni maa 53 tun donna kulun kɔnɔ k'u kunda fɛn mun ye Espagne jamana ale kan tile 2 bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ ni maa kɔfɛta ninnu bɛɛ lajɛlen su yera Nouadhibou kɔgɔji ale dangana an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la. An bɛ taa Cameroun jamana ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cameroun dugu bɛ ni a bɛ wele ko Douala kunungo février kalo tile 18 san 2025 furumuso dɔ ni a si bɛ tali kɛ san 25 bɔɲɔgɔnko ale kɛra sababu ye ni ka furucɛ a o bɔnɛ a ni la ni furucɛ yɛrɛ bɛ san 37 bɔɲɔgɔnko de la ni a tɔgɔ ye ko Kevin u ka dalamagan dɔ senfɛ Cameroun jamana ale kɔnɔna na. Mali kunnafoni TV lajɛbaaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ kudakulo kan aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ.